أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله بدي ninye andongani anga emission kono noye sekoni dango walanda kene no be kuma anga donu kan kungo kono yiru kungo kono dabaw fo kana se anga ala togo ani laturu fami me minye ka baroko kan cari haklima ena kunu ka don ko ja ko yere ya nafa bola ka tɛmɛ ya wɛrɛ kan bawo diɲɛ bi laban yɛrɛ ya de la. Bamananw b'a fɔ bamanankan na ko mɔgɔ bi sinsin ɲɔkala bere la sani ka sinsin bere ɲuman de sɔrɔ. Kɔrɔ min b'o la mɔgɔ bi se k'i bolo da mɔgɔ dɔ kan na sani i yɛrɛ jɔ sen ka ɲɛ. Mais n'i yɛrɛ m'a laɲini jɔ sen ka ɲɛ fɛn bɛ fɛ de i bolo ka to dɔ kan na ka daw n'o tigi sɛgɛnna a b'i bolo bɔ a kan na n'o kɛra bɛ bi. O tuma yɛrɛya de nafa ka bon. N'i wulila o cogo la i b'i sa n'o cogo de ye. Ala k'an k'an yɛrɛ fɛ. O la bi émission seko ni dɔnko kɔnɔ an ye sinsin berew ta. An y'a fɔ an b'a ta ni ka segin. Ɲɛnɛmaya kabini kunu fo bi a sigilen bɛ sababu de kan. Dalu yɛrɛ ye sababu de ye. Dalu ye gindo de ye. N'a bɔra gindo la k'a kɛ kɛnɛkan fɛn ye o y'a bɔlen daluya la. O hukumu kɔnɔ an y'a fɔ an bɛ segin a kan. An balimakɛ dɔw bɛ yen u bɛ degunba kɔnɔ degun min n'a ka jugu. I n'a fɔ an balimamuso dɔw bɛ yen u b'a degun kɔnɔ degun min n'a ka jugu. O ye jumɛn ye? I bɛ taa sɔrɔ npogotiginin dɔ bɛ yen kameleni dɔ bɛ don a kan ka don a n'a hakili cɛ. Mais a bɛ don a kan ni furu sira de ye. Woro bɛ taa di somɔgɔw ma. Jigiya bɛ to a kan ko kari bɛna kari furu. O b'a sɔrɔ ale yɛrɛ ŋaniya tɛ furu ye. A bɛ fɛ k'aw den tiɲɛ ka d'aw ma ka taa n'a yɛrɛ ye. Dɔw b'o degun kɔnɔ. Dɔw yɛrɛ bɛ furu kɔnɔ. Furu kɔnɔna degun min b'u kan hali da tɛ se k'a bɛɛ fɔ. Cɛ dɔw fana bɛ degun kɔnɔ furu kɔnɔ. Taara muso min ta u fɛ furumuso don u nana sɔrɔ a n'o cɛ ka jan. A bɛ kundɔyɔrɔ ɲini na mais cɛ suturamuso tɛ. Nin de ye kojugu ye. Nin de ye erreur ye. O hukumu kɔnɔ
cɛ o cɛ bɛ yen ko Ala ye bɛn ni furumuso de ye, furumuso min b'a la n'a kɛn bɛ k'a yɛrɛ labila diɲɛ cɛ bɛɛ ye k'a to furu kɔnɔ. O tɛ kun ni na dɛ. I man'o muɲu togo o togo, o tɛ kun ni na. O kuma na muso in bɛ se ka bɔ o la cogo di, ka se k'o dabila ka sigi komi muso sabatilen tɔw sigi cogo furuso kɔnɔ. Aw minnu bɛ tunga fɛ, aw minnu bɛ faso kɔnɔ, cɛ bɛɛ kan ka nin ko ɲɛɲini ka sigi n'a ye. Minnu bɛ yan olu taw bɛ ka min k'u yɛrɛ ɲɛɲɛna, o tɛ kulonkɛ ye. Sango ye min taara k'i ta npogotiginin to i kɔ ka bɔ kɔɲɔso la dɔrɔn ka taa san 5 san 6 fo ka se san 10 ni kɔ ma, muso k'o bɛɛ kɛ ka sigi ten. Denmisɛnnin o ye ko gɛlɛn ye dɛ. Fɔlɔ an mɔkɛ kɔrɔw olu tun bɛ taa tunga fɛ ten, o bɛ n'a sɔrɔ fana u taara k'u ka sotigi to cogo min u bɛ n'a dafalen sɔrɔ ten. Olu tun sigin bɛ fɛn dɔw de kan. An y'o fɛn dɔw woloma k'a labɛn, an b'a fɔ a ma ko murudenni. Tant que murudenni labɛnni baaralen bɛ e bolo, i taara k'i ka sinzan to cogo min i bɛ n'a sɔrɔ ten. I tɛna waraba wɛrɛ sennɔ sɔrɔ a kɔnɔ. I tɛna sɔrɔ i ye min bila sinzan kɔnɔ o ye sinzan fara fana ka bɔ. I bɛ n'ale dafalen sɔrɔ i ɲɛ n'a fɔ i taara k'a to cogo min. Wa a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara e yɛrɛ bonya ani kanu ka a yɔrɔ. Bawo ni furumuso tigɛra diɲɛ cɛ bɛɛ la ka da i kelen na k'a fɔ e de bɛ se ka sigi n'a ye, o bɛ furu sabati de. An ye nin labɛn cɛw olu ka yɛrɛ dɛmɛna kama cari u ka sotigiw natu kelen sagoya la. An balaka minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ fɛ sabati ka don u ka foyer kɔnɔ, sira in ye 2 de ye. Tɔɔrɔ dɔw bɛ musow kan, dɔw bɛ cɛw kan. Cɛw fana bɛ yen n'olu bɔra sɔgɔma ka taa baarayɔrɔ la, kuma dɔw musow b'u ɲini ni tɔɔrɔsi de ye san'u b'u ye. Baara bɛ jigin ka su ko ka dugu tila, u t'i ye ɲɛ la. Muso kɔni bɛ so kɔnɔ. Ni muso tora o cogo la n'Ala ma fara a kan mɛn o mɛn tiɲɛni bɛ kɛ wala furu ka sa. Pour que olu kow kana na, solution bɛ sɔrɔ nin bɛɛ la ka se ka foyer régler k'a sabati. Ni foyer régler la k'a sabati, ka furuɲɔgɔnw kanu don ɲɔgɔn na, ka ɲɔgɔn bonya na, den minnu bɛ sɔrɔ olu bɛ kɛ den sabatilenw ye. Ni denw sabatila duw bɛ jɔ, ni duw jɔra dugu bɛ jɔ, dugu mana jɔ jamana bɛ jɔ. Mais n'an sagora nin yɔrɔ ninnu kunna baara bɛ gɛlɛya dɛ. A tiɲɛni tɛ ban. A bɛ kɛ samiya fɛ bɔgɔbari ye. N'a y'a bari san bɛna a b'a waro, n'a y'a bari san bɛna a b'a waro. O kuma dɔɔni nakun ye ka ninnu yɔrɔw de dilan ka se ka adamadenya sabati. O hukumu kɔnɔ, garijɛgɛ ɲininaw
ka fayda di aw ma, fayda min b'a la n'i y'a kɛ ni sɔrɔ bina a digɛ bɛ fɔni. turabuso kelen bɛ yen u b'a fɔ a ma ko masa Sulemana. papiye ta dɔrɔn i k'a kelen ci papiye kan k'i tɔgɔ don a kɔnɔ, i ka diɲɛ hindu don a kɔnɔ. n'i y'o don a kɔnɔ i bɛ di dɔɔni mu a la, serituru ladɔn dɔɔni k'a kan, i k'a tu ni miliyan golo i k'a bila i kun. n balimakɛ, ko dɔ bɛ nin fɛ in na, a jɛgɛ bɛ dayɛlɛ, wasa bi kɛ. ala k'an bɛ sababa ma, rasulu bonya kama, sallu ala rasul azza wa salam.